Limanaw ame obela jele fo ka awale nyumando kalidi media laje wala saka okuna fonia amba fo ko audience akadoko kun kibareo keneka ambe kibareo damne ni politiki kibaru ye politiki nyamugo tan ani kele ulu de ka lablali la waliyara ni wakati na kadaka yo wakati chama ke kasula ujanyago nya yira ka fo ko ni tamasire nyuma ya anga jamana politiki ko yerela anga je ka Dr. Abdul Karim Goita Lame ni ale ye parti nema nyema ye kadaka ulu fene ka nyema minena ni ale ye Samba Kulibali kasaka nani basigi ye politiki buna kukan ani kasaka nani gɛrɛɲɔgɔnya ye politiki mɔgɔw ni jamana marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ président ka ci kɔnɔ a si gouvernement ma k'a fɔ ko bayɛlɛmali min kan ka kɛ politiki bunaku kɛnɛ kan ko gouvernement ka a wasa don o la ani élection kan ka taa kalafili kan ka taa sira minnu fɛ ka se k'o baara ninnu kimɛ o la n'i y'o fɔ i bɛ politiki mɔgɔw de kofɔ tuga kan an bɛ démocratie jamana de la démocratie la ɲɛnamalibagaba dɔ ye parti politikiw ye o la an b'a ye k'a fɔ nin kannabilali ni bilali bɛna kɛ sababu ye o baara ninnu bɛɛ bɛ se ka sigi sen kan o gɛrɛɲɔgɔnw bɛ se ka na o wulikajɔw bɛɛ bɛ se ka sabati o de la an b'a fɔ ko nin labilali in kɛla a waati la wa a bɛna kɛ fana sababu ye ka se ka na ni basigi ye jamana kɔnɔdenw ni politikimɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani politikimɔgɔw fana ni jamana kɔnɔ ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ ni baaraw kɛla a kɛcogo la wa an b'a dɔn a bɛ ka kɛcogo la partenema fana kabini an créela an b'o sira in de kan n'o ye ka se ka bɛn sinsin jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ ani ka se ka transition fana dɛmɛ cogoya la min b'a to a bɛ se ka baaraw bɛɛ kimɛ cogo min kɛcogo ɲuman na o transition dunna baaraba min transition fana bolo baara ninnu bɛɛ kɔfɛ o de ye ka se ka élection kɛ kalafili min n'a bɛna ni basigi ye kalafili n'a bɛ kɛ kunnawolo ye an ka marabagaw yɛrɛ ma o la o fana ye an ka wulikajɔ kun dɔ ye o la an b'a ye nin bɛɛ bɛ don hukumu in de kɔnɔ o y'an ka faamu ye an b'an ka jamana mara ɲɛmɔgɔw fo nin waleya in na ka bɛn waati ma hali bi an bɛ to politiki kibaruyaw kɔnɔna la an ka mara minisiri ni o ye General Abdoulaye Maiga ye ani parti politiki mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye u ye lajɛrɛba kɛ lajɛrɛ in kɔnɔna la u kumana kalata waleyali ko ɲuman kan General Abdoulaye Maiga y'a yira ni k'a fɔ ko kalata tɛ se ka sigi sen kan ka sɔrɔ fara ɲɔgɔn kan ni hakilina falenfalenw ma kɛ an ka jɛ ka Abdul Karim Jebtile lamɛn ni ale ye a ko ɲɛmaa ye Premier ministre tun ye parti politikiw bɛɛ wele bi don ko an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka se ka kɔrɔfɔliw dɔw kɛ jamana kɔnɔ baara minnu bɛ sen na sisan kalata sira kan kalata sɛbɛn minnu bɛ wele ko liste électorale baara bɛ ka kɛ o kɔnɔ ka se ka mɔgɔ minnu i bɛ san 18 sɔrɔ san wɛrɛ u ka se ka don kalata sɛbɛn kɔnɔ minnu ye sigiyɔrɔ falen e tun bɛ Kidali san i ka sigiyɔrɔ bɛnna Bamakɔ ma ou bien i tun bɛ Kayi i ka sigiyɔrɔ bɛnna Sikaso ma i y'i ka sigiyɔrɔ falen u ka se ka taa u bɛ yɔrɔ kura min na san ka se k'u ka kalata sɛbɛnw yɛlɛma ye a sabanan mɔgɔ minnu tanyana ni min somɔgɔ tanyana ka t'o tɔgɔ jɔsi ka bɔ kalata sɛbɛn kɔnɔ o baara bɛ sen na an ye parti politikiw wele ka na ɲɛfɔli kɛ baara bɛ yɔrɔ jumɛn a daminɛna don jumɛn a bɛ kuncɛ wagati min na gɛlɛya mun b'a kɔnɔ an ye o bɛɛ lajɛlen de ɲɛfɔ o ɲɛna o kun ye weleli kun fɔlɔ ye a filanan jamana sariya bonba min ye constitution ye o falenna salon 22 juillet 2023 kalata sɛbɛn jamana sariyaba kura de b'an bolo constitution kura o kɔnɔna na yɛlɛma dɔw kan ka don sariya misɛnnin wɛrɛw kɔnɔ mun ye députéw sigicogow ani jamana yɛrɛ fabaw ka sariya caman kan ka yɛlɛma o sariya 13 o de kan ka yɛlɛma baara yɛrɛ kɔnɔna na o bɛ sen na ka na ɲɛfɔli kɛ o fana kɔnɔ ani yɛlɛma fɛn fɛn kan ka don jamana kɔnɔ pour que jamana ka basigi an ka se ka an ka jamana segin an yɛrɛ ma a ka se ka basigi ka k'an yɛrɛ ta ye o ɲɛfɔli ninnu tun bɛ an ye kɔrɔfɔli kɛ o kan o kun ye filanan ye donc o kɔfɛ parti politiki ɲɛmɔgɔw o ye ɲininkaliw kɛ ka ɲɛsin premier ministre ma ani administration yɛrɛ ma gouvernement ma an ye jijali kɛ ka jaabiw di o yɛlɛmani ninnu kɔnɔna na wulada in kɔrɔfɔli yɛrɛ kɛ kun ye ni o kɔfɛ politiki tɔn ɲɛma caman tun bɛ kɛnɛ kan an ka jɛ ka olu dɔw ka seereya lamɛn Premier ministre y'an wele ka na bi parti politikiw ni gouvernement ka cadre min bɛ yen i b'a dɔn a bɛ san caman bɔ n'i ko démocratie i ko parti politikiw n'i ko élection i ko parti politikiw donc an bɛ ɲini ala fɛ an ye foli kɛ danaya min dara a yɛrɛ kan fana an y'o foli kɛ parce que an b'a dɔn maa min don depuis a bɛ ministre la fo kana se bi ma a ka bonya de sera parti politique ka yɔrɔ ale ma kɛ ministre ye ale tɛna kɛ premier ministre ye min bɛ parti politikiw dɔgɔya an b'o dɔn a la an b'a dɔn fana k'a fɔ jɔyɔrɔ min b'o la ale ni transition ɲɛmɔgɔw
ne gouvernement bɛ o la an b'a ɲini ala fɛ ala ye doni min daw kunna bi ala ka fanga tali d'u ma ala ye danaya min d'a kan bi jamana ɲɛmɔgɔ fɛ a n'a ka gouvernement ala ka tali fanga d'u ma ala k'a to fana nin ko minnu bɛɛ kɛra min kama parce que ni kɔni ye parti politique rencontré an kɔni ta ye min ye an bɛ créer pour que ka fanga ɲini ka se ka fanga exercer o de y'an ka baara ye an tɛ malo o la o démocratie tɛ yen ni parti politique tɛ yen donc an ka min ɲini dɔrɔn parce que cadre suspend a reprendre siɲɛ caman an b'a ɲini ala fɛ nin reprise nin kana kɛ reprise dɔ ye tuguni nin ka kɛ reprise min ye reprise min b'a fɔ k'a fɔ waati bɛna fɔ an ye labɛn bɛ kɛ waati min kɔnɔna na élection bɛ organiser cogo min na maliyɛnw bɛ se ka danaya da maa min na jamana mara sini o bɛ fɔ an ye kuma jumɛn député sigi bɛ fɔ an ye kuma jumɛn conseil bɛ fɔ an ye kuma jumɛn parce que an tun y'a daminɛ ni kalo 18 de an bɔra o la an taara san 2 la sisan kɔni an ma waati dɔn komi an wulila ka na bi an b'a ɲini ala fɛ ni ɲɔgɔn ye kɔfɛ u ka se ka chronogramme yir'an na calendrier clair et précis yir'an na maintenant an tora salle fana kɔnɔ an y'a mɛn k'a fɔ an ka fasoden ɲuman 11 an ka maliden ɲuman 11 an ka chef de famille 11 minnu jɔyɔrɔ bonyana maliko la kosɛbɛ minnu ka kɛlɛ tɛ foyi ye démocratie sinsinni kɔ minnu ka kɛlɛ tɛ foyi ye jamana ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna na n'u k'u minɛna ka b'u ka denbaya kɔrɔ n'u k'u minɛna ka b'u somɔgɔw kɔrɔ n'u k'u minɛna ka b'u denw kɔrɔ n'u k'u minɛna ka b'u ka parti kɔrɔ nin y'a kalo 5 ani tile damadɔni an y'a mɛn k'an to salle kɔnɔ k'u bilala an b'a fɔ tare tare an bɛ foli kɛ ala ka u kisa ɲɔgɔnna wɛrɛ tɔɔrɔ an nana nin kɛnɛ kan an ye kuma minnu kɛ kɛra d'abord liste électorale minnu bɛ ka réviser u ye état des lieux kɛ u ka baaraw bɛ niveau min na an ye jateminɛ min kɛ baara ninnu ka gɛlɛn kosɛbɛ halisa effort caman kan ka kɛ pour que maakɔrɔw ka se ka inscrire liste électorale kan maa minnu bɛ ka transfert k'o ko kɛ donc o baara la partout kan k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ministère kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ la u kumana an fɛ fɛnɛ u bɛ ka réforme politique et institutionnelle minnu kɛ olu évolution bɛ cogo di an y'a ye k'a fɔ loi caman bɛ yen olu bɛ CNT la mais min ye gɛlɛya ye c'est que loi ninnu anw t'a kɔnɔna dɔn loi électorale ou loi min bɛ tali kɛ député ni sénateur u ka ko la u ka sɔrɔw na baara kɛ cogoya min na o bɛ parti politique de concerné c'est vrai que CNT bɛ se k'an wele mais an ni ministère ka partenariat la an tun bɛ baara kɛ ninnu kan ɲani a ka se CNT la mais bon bi a baaraw ma kɛ ka se o cogoya la an bɛ dugawu kɛ comme sigi fɔlɔ don on espère que sigiw bɛna caya an bɛ ala deli a bɛ kunkilenna min kan ala k'a ɲɛ a bolo ala ka jamana in basigi a bolo ala ka transition in kuncɛ ko ɲuman d'a ma an ye mun y'a senkɔrɔ fɔlɔ kabini ye baara daminɛ premier ministre ya hukumu kɔnɔ tiɲɛna a ka démarche ninnu ka mɔgɔw sɛgɛrɛ faso senkolaw n'o ye force vive ye k'olu sɛgɛrɛ ka hakilina falen kɛ ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ o ye ɲɛmɔgɔya cogo fɔlɔ ye n'i ma i kɔnɔna fɔ mɔgɔw ye ni mɔgɔw t'i kɔnɔ dɔn aw tɛ se ka jɛ ko ma donc a ye baara min daminɛ an b'a fo ka waleɲuman dɔn a ye hakilina mun fana fɔ ɲɔgɔn ye kɔnɔ u ye kunnafoni basigilen mun fana di an ma o y'a yirana k'a fɔ baara dɔw bɛ ka kɛ nka halisa hakililatigɛ ma na hakililatigɛ ye mun ye élection n'i y'a kuma fɔ k'a sɔrɔ i ma don sigi a la i ma fɛn kɛ fɔlɔ a bɛ comme n'i ye furusiri kuma fɔ k'a sɔrɔ furusiri nafolo t'i kun u k'u jija u ka waati dɔ boloda u kana siran waati ɲɛ u ka waati boloda an ka sigi ka bɛn waati dɔ kan ni gɛlɛya yera a kɔnɔ an maliden damaw de don mɔgɔ si tɛ yen ko de bɛ mali juguya la an bɛɛ lajɛlen bɛ k'a kɛ mali ka hɔrɔnya de kɔnɔ nka jamana ka ɲɛtaga dɔ ye mun ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ka se k'i sago ni wasa don ɲɛmɔgɔ minnu bɛ ta ka bila an kunna n'olu ka walew bɛ an bɛɛ lajɛlen kun kan an denw kun kan an ka siniɲɛsigiw kun kan an da ka se ka don o ɲɛmɔgɔ ta sira la jamanadenw ka se ka ɲɛmɔgɔ ta an ka jɛ ka ɲɛmɔgɔ ta n y'o de fɔ mɔgɔ si tana t'a la bɛɛ ye maliden de ni sariya ma mɔgɔ bali k'a kɛ bɛɛ bɛ se ka fanga in ɲini donc u ka élection dati fɔ an ɲɛna an ka labɛnw kɛ ka sabati ka bɛn kunnafoni minnu sɔrɔla ma ne yɛrɛ y'a dɔn bi ka fɔ ko mali kalafililaw kala tabaga bɛ se ka taa fɔ mɔgɔ 8,000,000 kɔ la o ye kunnafoni dɔ ye i bɛ se ka baara kɛ ni mun ye nka ni dati sigilen tɛ o kɔni o b'a yira k'a fɔ ko a baara ma daminɛ hali bi an bɛ to sugu kɔnɔ bagan feerela minnu kun gɛnna ka bɔ Bamako bagan sugu la olu ma se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ ka ti darali bagan feereyɔrɔ la a ko kɛra gɛlɛyaba ye nka an ka jɛ ka Modibo Gindo lamɛn ni ale ye bagan feerelaw ka ɲɛmɔgɔ ye commune Kati la garabali 3 de wulila Bamako yan fɔlɔ n'o ye Lafiyabugu kɔda Jelibugu garabali ani Sanfili garabali ko olu garabali 3 k'olu ka taa Kati darali la gɛlɛya dan don mais a ko daminɛw la an ye essayé ka ɲɔgɔn lafaamu parce que jamana ko de don donc sécurité ko de don bon sécurité ko mana fɔ fɛn min na an b'o bila fɛn bɛɛ sanfɛ donc o kɔnɔna la an y'a essayé k'an baarakɛɲɔgɔnw lafaamu ani darali président n'o ye Mohamed Boli n'u b'a fɔ ma ko Elhaji Boli an n'ale sigira an na kumara ani dugutigilakaw sigira an n'u kumara sigiyɔrɔ dira an ma ye mais sigiyɔrɔ min dira an ma a yirala k'a fɔ a t'an bɔ mais an b'o kɛ an bololaminɛ yɔrɔ ye fɔlɔ
yani kow ka se ka ɲɛnabɔ. Kow ka se ka ɲɛnabɔ ye jumɛn ye? Cathédrale dugukolo min bɛ yen nɔ, a dugukolo bɛɛ minɛlen don. N t'a dɔn n b'a fɔ cogo di, concession rurale fɛ. So mɔgɔw sisow quoi. Mɔgɔw sisow de jɔlen bɛ cathédrale dugukolo kan. Donc kɛnɛ fitinin min bɛ yen nɔ, comme n y'a fɔ cogo min na, an y'a yira k'a fɔ sécurité ko don. Donc an y'a essayer ka o tila an ni ɲɔgɔn cɛ cogo dɔ la pour que mɔgɔw bɛ se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ. Bon o kɔnɔna la an ye fɔ ka bɛn kɛ ani dugutigilakaw, komi darali bɛ dugu fila de ni ɲɔgɔn cɛ, n'o ye Fanafiyɛkura ani Fanafiyɛ kɔrɔlen. An n'u dugutigiw bɛɛ kumara ka a yir'u la k'a fɔ vraiment an kɔni an ɲunnen de don jigiyɔrɔ t'an na. An ka doniw b'an kun jigiyɔrɔ t'an na, n'u bɛ se ka ɲɛ an ma k'an bisimila ka kɛɲɛ ni jamana mara kalifalen don minnu na bi olu ka laɲini ye. Donc an y'o baaraw kɛ. U ye place fitinin min bɛ yen nɔ, u y'a yira k'a fɔ o bɛ tila an ni darali sigibaga kɔrɔlenw ni ɲɔgɔn cɛ. Bon o tilalen an n'u ni ɲɔgɔn cɛ, o n'a ta o ta an ka mɔgɔw ma se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ, ka d'a kan dugumɔgɔw bɛ ka u opposer hali bi. Malgré que dugutigilakaw ye yamaruya di, mais dugumɔgɔw bɛ k'u opposer. Bon vraiment an kɔni an bɛ taa ni ka segin na depuis garabali wuli in kɛra fɔ bi an ɲunnen don, an ma jiginyɔrɔ sɔrɔ fɔlɔ. Ka na ni kuma tɔ dafa ye, ko in kɔni Sanfil, Lafiyabugu kɔda, Jelibugu garabali, olu garabali 3 min kan ka taa ye, kɛnɛ min dira an ma cathédrale la, Sanfil yɛrɛ dɔrɔn tɛ kun o kɛnɛ kan. Sanfil garabali yɛrɛ dɔrɔn tɛ kun o kɛnɛ kan. O ye kelen. Filanan o ye mun ye, cathédrale ye dɔgɔ sugu de, n'a bɛ f'o ma ko marché hebdomadaire. Bon n'i y'a faamu cogoya dɔ la fɛnɛ, i b'a fɔ komi en gros sugu ani détail sugu u tɛ kelen ye quoi. Ya cathédrale bɛ komi en gros sugu de. Donc n'i ko détail kɛlaw ka t'u sigi en gros tigiw cɛla, o kɔrɔ ye de i ka détail kɛlaw bɔ baara la. Et malgré tout cela, jamana ka laɲini kama an sɔnna ko ninnu ma, déplacement ma, mais dugumɔgɔw yɛrɛ de bɛ k'u opposer sisan ko sigiyɔrɔ tɛ yen nɔ. Malgré que kati garabali ɲɛmɔgɔ ye place di, dugutigilakaw ye place di. N'i y'a mɛn i ye ɲɛmɔgɔ ye, i sigilen don fɛn dɔ de kunna dɛ, n'o ye jama dɔ ye. Donc o jama ŋunanfan ni o taara fan min fɛ, ne kɔni ka faamu na kow bɛ taa o de fɛ. Ni ne bɛ dansigi an ka dɔgɔkun kibaruyaw la, an b'a ɲini aw fɛ aw ka abonné kosɛbɛ an ka pagew la, k'an ka videow like ni ka tila ka u partager. An b'a fɔ aw kan bɛn ni ɲankuma wɛrɛ.